An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi su in na min y'an ka baabu ye an bɛna n'a daminɛ Kidalikaw olu fɛ yen bi tile kabini sɔgɔma fo ka na se an sigilen filɛ yɔrɔ min na min ye Kidali kɔnɔna tiɲɛna dogotu banna so minnu bɛ yen ni Bamacɔni ka wale kɛbaaw kun kɛlen ka t'u yɛrɛ bugo olu kɔnɔna na armée ale ye o sobaw caman mugujugu kɛru olu kan kibaruyaw sɔrɔla cogo min Bilal aga a tɔgɔ di Algabas Intala ale ka so ani Iyad ka so ale ni yɔrɔ minnu bɛ yen n'u kun kɛlen ka t'u dogo olu la komi olu yɛrɛ donna olu ye dugu cili de daminɛ Fala ye olu yɛrɛ ye ko tiɲɛ olu taara ɲɛsin fanga ka baarakɛyɔrɔw ma mɔgɔw bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'o dakolon ci sisan kan kɔnɔna ma se ka sigi armée kan kɔnɔna pilonner k'o pilonner sisan u bɛ taa dogo yɔrɔ minnu na u yɛrɛ ka du kɔnɔna na n'u ka sigiyɔrɔw la armée fana kɛlen don ka taa mugu wuli o fana na k'a daminɛ sɔgɔma fo sa Kidal dogotu banna pewu n bɛ taa mairie mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini sa marifa kana na t'u sɔrɔ yaasa u bɛ se ka bɔ dugu in yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na nka Ala barika la dugudenw kɔni olu bɔra min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye kabini tile fila laban in na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na bi sɔgɔmada in na armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ka se ka ɲinini kɛ sa Bamacɔni ka wale kɛbaaw k'olu ɲini fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Kidal mara yɛrɛ kɔnɔna na dugu yɛrɛ kɔnɔna na o baara de barika bonyana bi tile kɔnɔ kosɛbɛ yɔrɔ belebeleba caman bɛ yen ani maa minnu kun ka t'u dogo yɔrɔ caman na armée kɔni ye mugujugu kɛru a yɔrɔ caman kan halisa a baaraw bɛ sen na su in ale yɛrɛ kɔnɔna na Kidal ale marabolo la dɔngɔnɔw fɛ yen Bamacɔni ka wale kɛbaaw olu ye bingali damadɔ kɛ nin kalo in tile 21 u ka dugu min bɛ yen n'o ye Sogara ye Kurukunde Sarale Logo Sulakanda ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa Bangas marabolo la a yirala k'a fɔ ko bingara ninnu bɛɛ lajɛlen na maaw ni tora a la nka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko bagan suɲɛ ani bolofɛn suɲɛ kɔni o de barika bonyana kosɛbɛ dɔngɔnɔnakaw fɛ yen nin waati in na kɛnɛ kan yen sa maa dɔw kun ye sigiliw daminɛ k'a lajɛ u bɛ se ka segin ka t'u ka sigiyɔrɔ la cogo min na olu caman sirannen don a yirala fana k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 7 kɔnɔna na bingali min kɛra korikorikaw fɛ yen ale ni Gomo Sagukaw olu fɛ yen o bɛɛ lajɛlen nana dɔ fara maaw ka jatigɛ kan nka armée ale bɛ wuli ka jɔ la yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na Fala ye énergie du Mali k'an ka fɔ tare nɛgɛjuru sira min kun tiɲɛna k'a daminɛ yan ka taa Manantali sira fɛ baara banna bi nɛgɛ kanɲɛ 6 ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 16 o tɛmɛnen miniti 7 kan k'a ni énergie o minɛnw kolonso ɲɔgɔn na o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 16 o tɛmɛnen miniti 45 ye maa minnu b'a baara kɛ sa n'o ye Sogem maaw ye ka fara énergie baarakɛlaw kan kuranko bɛ maa minnu bolo u ko ko Ala barika la u tun bɛ ka laɲini min kɛ a fanba kɔni o nɔgɔyara nin waati in na énergie ka degun misɛn tɔw kɔni ye min ye nin waati in na o ye yan yɛrɛ kɔnɔna entretien ye funteni kɛlen don ka minɛn minnu gɛlɛya ani minɛn minnu lakɔlɔsiliw tun kan ka kɛ olu baaraw bɛ sen na n'o tɛ min kɔni kun tiɲɛna k'a daminɛ Kita min ye Kita sous tension ye ka bɔ yen ka na Kɔjalani o baaraw banna wa ka kalanso énergie yɛrɛ ka minɛnw na fana o fana baaraw bɛɛ lajɛlen banna ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye n'an bɔr'o la Fala ye ko kojugu k'a bɛ maa kalan min ye SOMAGEF maaw ye olu y'o faamu ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ni courant tɛ sɔrɔ taji tɛ sɔrɔ SOMAGEF y'i bolo yɛlɛma Fala ye bolo yɛlɛma u y'a kɛ ni mun ye u taara panneau solaire ɲini min ye bi na olu y'a ye k'a fɔ k'olu y'a datula k'a da jaba la n'i ye taji sanni lajɛ ka taji wari jateminɛ ka taji kow bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka énergie fana ka facture jateminɛ Fala ye groupe minnu bɛ ta ka taa taji de bɛ taa k'olu kɔnɔ o sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya SOMAGEF y'a ta fisaya ni yɛlɛmali ye Fala ye u ka jagokɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ Falajɛ an yɛrɛ fɛ yan Kalabankurakaw fɛ yen u ye panneau solaire dasi olu bɛɛ lajɛlen na Fala ye u ma dan o ma dɛ yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni olu ye forage baw ye i n'a fɔ Kulubakaw fɛ yen Sɔkɔnafini Lasa ani Tabakɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen fana kɛ panneau solaire ye yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min SOMAGEF a ko ko n'a ma ɲɛ o kɔ Fala ye taji donini taji ɲuni taji baara kɛli ani taji sɔrɔli gɛlɛyalen don an ka marabolo fana kɔnɔna na Tɛnɛnkaw fɛ yen Kumantu Ɲena Sevare Bankas Kɔlɔnjɛba u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ panneau solaire ye a tɛ doni ka taa tajiko kuma tɛ fɔ wa a bɛɛ lajɛlen bɛ aw yɛrɛ bolo ye on zone tout sur place o la Fala ye
u ko ni min kɛlen filɛ nin ye olu mɛn'u yɛrɛ kan koyi yani ka t'i sigi ko gasoil tɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ pano y'a don ta a y'a bɔ ta groupe y'a kɛ ta énergie tɛ ka na maaw bɛ kulela su ni tile ko ji tɛ ka sɔrɔ aw dun ka ji bɛ nka courant de t'aw bolo olu t'a yɛlɛma ko n'Ala sɔnna a ma k'u ye nin min kɛ nin ye k'u bɛna n'a ɲɔgɔnna kɛ u ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na a musaka kɔni ka ca nka a da ka d'u la wa tunɔgɔntunnaw nafa ka bon ka tɛmɛ min ye courant ni taji kan han taji ye don o don sanni ye Ninu Jabaru masa n'ale kɔni ye tile bɔ don o don ko tile bɔra o lafiya o bɛ nana bɛɛ kan min ye SOMAGEP ye k'a ɲɛmaayaso maaw fo min ye directrice ye n'o ye Fatumata ye Tarawele muso a n'a ka maaw k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri k'a ɲɛna n'an bɔra yen an bɛ taa u ka dugu la Fala ye Keɲebakaw olu fɛ yen DGCC bolofara min bɛ yen k'olu y'u bolo da sɛ woro dɔw kan sɛ woro minnu n'olu ma ɲi ani farinimugu min ma ɲi u y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Farabarakaw fɛ yen kilomɛtiri 15 Keɲeba yɛrɛ kɛrɛfɛla la ka taa tasuma wuli ale la min ye nin waleya in ye a kɛkun ye min ye maaw bɛ se ka kisi cogo min na sabula sɛ minnu minɛlen filɛ nin ye ani farinimugu min minɛlen filɛ nin ye DGCC bolofara min bɛ Keɲebakaw fɛ yen u ko k'a tɛ se ka dun a tɛ se ka foyi n'a ma jeni ni maa maa y'a dun a bɛ na ni tiɲɛni ye n'an bɔra Keɲeba an bɛ taa CNT kɔnɔna na san musaka min bɛ don jamana kɔnɔ kimɛli min kɛra san 2023 yaasa CNT k'a ka yamaruya di o baabu nana kɛ bi Aluseni Sanu ale kun nana ka na o ko in senkɔrɔma dondoli kɛ min ye furancɛla wasaden maa 124 olu sɔnna sɛbɛn in ma maa si ma sɔn ka taa a juguya la wa maa min yɛrɛ minɛ min ye Mali san musakaw sɛgɛsɛgɛli baara min kan ka kɛ san o san ni baara banna pewu CNT ale bɛ tila ka kimɛli kɛ a kan k'a yira sa k'a fɔ an ye min musaka minnu ta ka baara kɛ n'a ye a donna donbolo fɛ wa min ye san 2023 ta ye k'o kimɛli o de kɛra bi jɛ kɛra n'a ye k'a fɔ ko o baara kɛcogo ɲɛna Fala ye CNT maa dɔ ale ye wele bila Yubaba ma o tɛ baganmara ni sɛnɛ jɛgɛmɔ minisiri ye sa wa ko kumana ko an ka baganw tali kɔ ka k'a ko de bɛ cogo di Yubaba ko u ma ko kabini kunungo alamisa ko min ye baganw ye ko Mali y'a yamaruya ko ka taa n'a ye ko ni wari ko ye Yubaba u y'a ɲininka ko mun nana n'o ye a ko min ye ɲininkali kɛ a la a ko seliba ɲɔkɔrɔla la Mali ye fɛɛrɛ min tigɛ fɔlɔ k'a lajɛ a ka tugu bɛɛ lajɛlen na ni bagan ye maaw bɛɛ lajɛlen labɔ bagan ye labɔli kɛ min kɛ min wari de ma labɔli kɛ n tɛ bagan kɔni kɛlen ka labɔli kɛ bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la bagan bɛ yen Ala ko tiɲɛ o la sa ko wolomasiri tabaw ye fɛɛrɛ sigi sen kan Fala ye bagan kan ka dugumisɛn ni duguba fɛn fɛn sɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɛra ka k'a sago ye tuma min k'u ko k'a tɔ feere wa ko min ye maaw tɛ min galama Fala ye ko Côte d'Ivoire ta kɔni taali daminɛna alamisa don ko nka ko min ye Senegali ye ani La Guinée k'olu baganw bɛ ka taa a mɛnna koyi tiɲɛ don k'an ni Côte d'Ivoire ka filɛlanw tɛ kelen nin waati in na nka min ye jagokɛlaw ye olu ka tunɔgɔntunɔ ɲinini kama ani jamana yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ko hukumu kama ani an ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o kama an jagoyalen don an ka taa feerew ma sabula an bɛɛ lajɛlen an mago bɛ se ɲɔgɔn ma sanu feerew olu na sira fɛ Yubaba a ye min fɔ bi CNT la min ye feereko in ta na sira fɛ o de kɛra nin ye ka député muso n'o ye furancɛla muso ye k'o jaabi min ye Aluseni Sanu ye ale sɛbɛn dɔ ta bi Fala ye sɛbɛn min bɛ gɛrɛntɛn ta ka ɲɛsin Dr Umar Marikayo ani Etienne Fakaba Sisoko ma koyi k'u ka sɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'u ka o sɔrɔ k'olu dulon n'o y'a sɔrɔ u bɛ sɔrɔ kɛ jamana kɔnɔna na yan musaka ko b'u ni jamana ɲɛmaaw cɛ walima u ka sarako bɛ yen u ka hakɛ bɛ yen jamana ka fanfɛla la n'o ye musaka ye ko nin maa kofɔlen filɛ ko k'a tigɛ ko sabula u ni Bamaji wale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw zini mun ale ni FLA k'olu n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jamana tɛ se ka to la ka tila k'a ka musaka k'o ta ka o d'u ma u ka baara kɛ n'o ye u b'a fɔ ma ko nanzarakan na ko k'a geler n'a fɔra ko k'a geler o kɔrɔ ko k'a kɛ glace de ye Fala o n'a frigo ba ɲini nin na sa dɛ ko gel des avoirs gel kɔni o kɔni ye ka a sumaya de k'a kɛ glace kuru ye ninnu ka sɔrɔ sumayatɔ k'a kɛ glace ye frigo dagabana frigo ɲini dɔ ye sa dɛ Maître Cheikh Umaru Konare an b'a fo ya ale tun bɛ nin fasiri ninnu kɛ waati jan Alpha tile la ni ɲɔgɔnna kun sara ka ɲɛsin maaw ma ale tun b'a ɲɔgɔlɔnin bɔ a ka kunnafoni gafe kɔnɔna na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw la Fala ye Gundamukaw ka préfet kura ale baara ta n'o ye Amadu Umar Kida ye a selen Gundamukaw fɛ a ye dugu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ko ko ale sugandira ka na bila Gundamu préfet ya la février kalo tile 6
wa ni y'ale nalen ka na baara daminɛ dugudenw kabilatigiw u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko fanga ka fangaya kana segin a ma nka ko bɛ taa sira min fɛ k'o ye lakana ye ni lakana sabatira marabolo o ɲɛmaya baara o bɛna na se ka kɛ a y'a ɲini dugudenw fɛ Falaye ko da tɛ ale ka so la han ni maaw bɛ sigi la ni an ma nati ɲɔgɔn lamɛn a ma ɲi dɛ Falaye ni kɔni ye finikolaw ye ka daji k'u tɛgɛ la u kɔnɔ gannen de don ala kana kɔnɔgan s'an ma min ye ninnu ka Gunam préfet kura ye a k'u jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye Gunam ye a ka lakana o bɛ sabati cogo min yiriwali baara bɛ se ka kɛ segukaw fɛ yen san tɛmɛnen na degun minnu y'u sɔrɔ n'o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye n'o ye sanjikow ye n'o ye degun wɛrɛw ye o kimɛli baaraw sigira sen kan min ye nin kalo in tile 21 o kun tɛ kununko ye sawa u ye kimɛli kɛ ka ɲɛsin san 2025 ma Falaye o san 2025 a ma diya Segu la dɛ sanji ale ye maa 2 fa maa caman joginna min ye maa 5,300 olu de kɔni ye degun sɔrɔ sanjiko ta nasira fɛ u bɔra dugu min na sɔrɔ dugu 154 ye Gwa 845 o maaw don taari 88 o de tiɲɛna sɛnɛfɛnw na Segu mara kɔnɔna na ɲinansa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ sapeur-pompier maaw ye bɛɛ lajɛlen wele tile 2 hakili jagabɔ ka kɛ samiya donda in na fɛɛrɛ ka se ka sigi Segu n'a marabolo n'a tɛnkundugu la u bɛ se ka kisi o ma cogo min Siraba kasaraw o kimɛli baaraw sigira Korokaw fɛ yen Koro u ye bɛɛ lajɛlen wele alamisa don denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ yen ale ni muso jɛkulu minnu bɛ yen bɛn ni kelenya sinsinni na Koro kɔnɔna na mara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na olu ye welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma k'u kana ka ɲɔgɔn hakili jagabɔ sigi sen kan Siraba kasara kɔlɔlɔw fɛɛrɛ ɲuman minnu bɛ se ka sigi sen kan maaw bɛ se ka tanga cogo min u ye ɲɔgɔnlɔnw bɔ ka kunnafoniw di ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye baara in sigira sen kan maa minnu fɛ sa o ye baɲumankatɔ ASF ye min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ ni musow ka wulikajɔ kɛlen don o tɛmɛsira ye olu fana sen bɛ baara in na a kɛcogo ɲuman na Kucalakaw fɛ ekɔli karamɔgɔw yaasa olu bɛ se u ka lafasali baaraw kɛ ka ɲɛ cogo min u ka jɛkulu tɔgɔ la n'o ye sɛndikaw ye o baara sigira sen kan bi jumadon in na Kucalakaw fɛ yen baara in kɛkun ye mun ye sa u yɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ min y'u ka laɲiniw ye olu sabatiliko ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min hakɛ min ni jamana fana b'a ɲini u fɛ k'o fana sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko baabu ye tali kɛ kɛnɛya ko lakana ko ale ni baara kɛcogo ɲuman ko baro sigi in senfɛ sa hakili jagabɔ kɛra baarakɛla ninnu u n'u ka baarakɛjɛkulu kobaw minnu bɛ yen ni degunba min olu bɛ se ka kunbɛn cogo min u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u ka baarakɛyɔrɔ la ka fɛɛrɛ yaasa kalandenw fana bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na min ye bolofara min bɛ yen sɛndikaw ka bolofara jɛkulu min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucala mara la ale de jɛra ka nin sigi sen kan sa min ye confédération syndicale des travailleurs n'o ye CSTM ye ale kɔni nin baara in kɛ fondation Frederic Ebert ale ka dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ bi Falaye kibaruya jugu kuma jantigita ka se ka kunnafoni latika k'o sɔrɔ baara in ale sigira sen kan nin kalo in tile 20 araba tɛmɛnen min ye Kulukoro kɔnɔna na sa ɲɛfɔli kɛra maaw ye u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na kibaruya jugu ni kibaruya cɛjugu ma sifinnakaw ekɔlidenw ka taa se denmisɛnnin wɛrɛw ma olu bɛ se cogo min na k'u kɔlɔsi bɔlɔlɔ sira fɛ u yɛrɛ bɛ se ka tanga cogo min na kibaruya ɲuman ni juguman u bɛ se k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min o la sa kalanso 4 u y'olu de fara ɲɔgɔn kan fondamentale la ale ni seconde cycle maaw ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna denmisɛnnin 3,000 ɲɔgɔn na kalandenw na olu sen yera baara in na Famaku ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma seli belebele ani dugawudon belebele o kɛra Masinakaw fɛ yen Masina denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ kuranɛ kalan baaraw kɛ n'olu ye madrasa so ye madrasa so min yɛrɛ tɔgɔ dalen don Sawili Sabatati al Islamiya la olu ka kalanden 28 ka kalankuncɛ sɛbɛnw dili senfɛ musoman ni cɛmanw u y'o kɛ sababu ye sa ka se ka min ye kalansen sigi ka dugawudon sigi min ye ekɔliso ni ekɔliden somaw ni bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ dugu bɛɛ lajɛlen ye bɛn ni kelenya cɛfɔ kamɛ bɛ se ka sigi cogo min na Masina kɔnɔna na baara in kɛra jɛrɛ belebele maa caman nana ka na i sen don a la Falaye n y'a f'i ɲɛna cogo min na kunungo Mali kɔnɔna na yan Moritani lasigidenso min bɛ yen o dalala la sifin dɔw bɔra ka taa yira sa k'a fɔ Moritanikaw bɛ ka degun min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma a ma ju ye bi a ma ju ye sini u ka wulikajɔ in kɔnɔna na sa u fana y'a yira sa k'a fɔ ko ni Moritanikaw kɔni ka mobili bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ u ma jeni u ye a yira sa ko olu yɛrɛ na wulikajɔ kɛ yaasa ka kow bila hakɛw kɔnɔna na bɔliya in kɛlen Moritani minisiri mu ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna
ale taara an ka lasigiden wele Moritanikaw fɛ k'a yira ko waleya in ma bɛn a ma bi fana an fana ka lasigiden so da la Moritanikaw fɛ Falaye min ye Moritaniyɛnw yɛrɛ bɔra ko ye ka kuma u ye ja dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ ja min na u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu balila k'a ye ko maliyɛn dɔw bɔra Bamakɔ kɔnɔna na ko ka taa ko kɛ min ma diya olu ye ko Mali ni Moritani ye faden ni baden de ye min ye balimaya ni sinjiya ni teriya ko o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ kabini san hirika ko la sa k'olu tɛna se ka ŋaniya juguya foyi ta ka ɲɛsin Mali ma Bamajɔlen ni juguya wale kɛbaaw k'olu t'olu senkɔrɔma don olu la olu bɛ ka min ɲini o ye bɛn ni kelenya ye k'an ka sifinw bɔra ka min kɛ k'olu yɛrɛ bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ ko nka k'olu tɛna n'u ta la taa o sira fɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ sira olu ye gafe kɛ u n'o d'u ma ko bagabagali minnu kɛra kuma minnu fɔra an ka u ka lasigiden so da la k'an ka yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ se a ɲɔgɔnko la ko nka k'olu tɛna n'o kɛ ale Moritani kelen kɔnɔna na u ka jamana wolomasiri tabaw u ye bataki bɔ k'a bi k'a yira sa k'u ka pankuru mɔgɔntan dɔ bɛ yen n'o ye drone ye o kɔni taara firi u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ nɛmakaw olu fɛ yen babu in u y'a yira sa k'a fɔ ko maa n'i ma to a la u kɔni ka kɔnva dɔ tun bɛ yen pankuru in binna o kɛrɛfɛ u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta ni bila dɔn yaasa jotigi ka jo jalakitigi o bɛ se ka jalaki cogo min na o baaraw bɛ sen na Falaye n'an bɔra yen sɔɔni coupe du monde bɛna daminɛ i b'a dɔn ko coupe du monde daminɛna san min ya san 1930 a daminɛ ni sisan cɛ ka na se san 2020 ma Falaye jamana 8 de ye coupe du monde ta han jamana 8 dɔrɔn han o de ye coupe du monde ta coupe du monde yɛrɛ n'i y'a jateminɛ jamana minnu y'a ta sa i b'a fɔ sa ko Uruguay ale y'a ta tako fɔlɔ san 1930 san min ye Argentine ale de ye tako laban kɛ Katarikaw fɛ yen nka yan'o cɛ sa jamana 8 minnu y'a ta Brésil Allemagne Italie Angleterre Espagne France ani Angleterre n'i y'a jateminɛ sa Paraguay ale b'a ta waati min na équipe 8 de tun bɛ coupe du monde tan Falaye nka min bɛna kɛ sen o kan ka taa kɛ fo équipe 32 ye o jama o bɛna na caya wa Uruguay de don Uruguay b'a ta san min na sa ale y'a ta san 1930 ani san 1990 ale ni 50 san o kɔfɛ Italie ale y'a ta san 1934 san 1938 san 1982 ani san 2006 Italie y'a ta ko 4 de kɛ Allemagne ale y'a ta san 1954 san 1974 san 1990 a ka ta ko laban o kɛra san 2014 ye ale y'a ta ko 4 kɛ jamana min ka tata ka ca ni bɛɛ ta ye o ye Brésil ye ta ko 5 san 1988 san 1962 san 1970 san Pele ni saba bɛ ta Falaye o la diɲɛ kɔnɔ joueur tɛ yen min ale ta ɲɔgɔnna kɛ u ka ta ko min kɛra o kɔfɛ o kɛra san 1994 o kɛra Américains fɛ yen san 2002 u y'o fana ta Angleterre ale y'a ta ko kelen kɛ Falaye san 1996 san min ye Argentine ye ale ye ta ko 3 kɛ san 1978 san 1986 san 2022 ale de y'a ta laban in na Faransi fana y'a ta ko 2 kɛ san 1998 san 2018 donc ninnu de sera ka coupe du monde ta jamana 8 min y'a ta Espagne y'a ta siɲɛ 1 o kɛra san 2010 donc Brésil de ka ta ka ca ni bɛɛ ta ye ale ye a ta ko 5 de kɛ Argentine ta ko laban ale de y'o kɛ Katarikaw fɛ san 2022 n'Ala sɔnna a ma an ka sifinw fana kan ka jouer kari nata o ni Sénégal min ye u ka bɛrɛma coupe n'o ye U17 ye o babu bɛ senna sini fédération président ko Falaye ko yuruguyurugu yira fédération na k'a wari ma don a donda fɛ ko wari tununenw ka ca a kɔnɔ a kuma ka ca dɛ Seku Jogo ale tun ye nin kuma in fɔ ka kɔn k'u bɛ ka taga don ko min na k'a wariko jɛlen tɛ san yɛrɛ kɔnɔna kurukara la musaka minnu dunna k'olu wariw yɛrɛ olu don yɔrɔ n'u bɔ yɔrɔ yɛrɛ tɛ ka se ka ye fɔlɔ fédération kura président de bɛ ka nin fɔ han n'Ala sɔnna a ma Ala ka hakili ɲuman d'a ma nin y'an ka kunnafoni telimanw kɛnɛ ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i yɛrɛ Keyita Ala ka sini jira an na n'Ala sɔnna a ma sini
min ye narakaw an bɛna na olu ka biennale olu ye min kɛ tumutukaw fɛ yen k'o jaw u n'u kumakaw n'u ka seko n'u ka dɔnko k'u bɛɛ lajɛlen yira aw la sini nɛgɛ kanɲɛ 12 waati ala ka dugu ɲuman ye ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye